minnu bɛ kan filɛ ni waati in na an bɛ aw fo aw ka layidutigiya la an bɛ tarata la zuwe kalo tile 7 san 2020 an bɛna kibara minnu walawala aw ye bi olu de ye nin ye min bɛ tali kɛ lakanako kibaruyaw kan Malian Aero Company ale dɛmɛ don an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ma fo ka taa se halisa politiko kibaruyaw kan nin y'aw ka bi kunnafoni kɛnɛ sigilen lakanako kibaruyaw la an bɛ aw ladɔnniya ko Malian Aero Company olu ye dɛmɛ don an ka sanfɛ kɛlɛcɛw ma ni a bɛ wele ko armée de l'air ni kunnafoni minɛn ye nin kɛra lajɛ dɔ senfɛ min kɛra jumadon zuwe kalo tile 3 san 2020 Malian Aero Company yɛrɛ dagayɔrɔ la an ka jamana pankurujigi kɛnɛ min ni a tɔgɔ dalen bɛ an ka jamana kuntigi kɔrɔ la Modibo Keita a kɛnɛ ɲɛmaaya sa a tun bɛ Malian Aero Company ɲɛmaa bolo ni o ye Abdoulaye Jawara ye ani an ka sanfɛ kɛlɛcɛw olu ka ɲɛmaaba ni o ye chef d'état major général de brigade Suleman Dugure ye nin kɛnɛ in kan min ni o ye minɛn ye ni o ye dɛmɛ minɛn ye min bɛ kunnafoniya di pankuru minɛnw olu tɛmɛsiraw la kɛlɛ waatiw la min b'a to u ni commandement militaire o ye maa minnu bɛ ka u ka kɛlɛ cogoyaw jateminɛ walasa ka olu sogolen to ɲɔgɔn na min ni o ye Malian Aero Company ale ye minɛn min di ni a bɛ wele nanzarakan na ko traceur GPS o 15 ale ye musaka bɛɛ lajɛlen a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyɔn 18 na nin kɛnɛ in kan min ni o ye chef d'état major de l'armée de l'air ye ale ko nin bɛna kɛ sababuba ye min b'a to kɛlɛ waati la olu ni pankuru u sogolen bɛ se ka to ɲɔgɔn na waati bɛɛ lajɛlen la min b'a to san bɛ se ka sɔrɔ min ni o ye juguw kan cogoya min na ye min ni o ye jamana politiko gɛlɛyaw ye Mali silamɛ diinɛ ɲɛmaaba ni a bɛ wele ko o conseil islamique olu wulila ni ka jamanakuntigi sɛgɛrɛ dagayɔrɔ la nin kɛra kunu tɛnɛ zuwe kalo tile 6 san 2020 kɛnɛ in kan min ni o ye o conseil islamique ale ɲɛmaaba Ousmane Sherif Madani Aidara a ko nin waati in na ko olu kɛlen bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ta min ni o ye kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka don jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ k'u sera jamanakuntigi ma walasa ka kumaɲɔgɔnya k'a ɲini a fɛ walasa gɛlɛya in fu bɛ se ka siri a dan na cogo min na ko ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ ale ni maa minnu murutilen bɛ nin waati in na ni o ye M5 RFP maaw ye k'u ka kuma tɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ko kabini M5 RFP maaw olu ka wulikajɔ fɔlɔ min kɛra zuwe kalo tile 5 san 2020 ko o conseil islamique n'o ye jamana silamɛ diinɛ tɔn olu ka ɲɛmaw ye ko olu ma sigi u ma ɲinɛ ka da kan an ka jamana kumakɔrɔ dɔ ye o ye ko sigikafɔ o de ye damu ye ko o siratigɛ la fɛn o fɛn n'o bɛ bɛn ani kɛlɛya don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko olu bɛ o sira ta ma k'u dagalen don a kan fɛnɛ fɛn min ni o ye an ka fasobulonw ye ko olu bɛ olu jukɔrɔma don sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na u ka kuma labilala min ni o ye tɔn yɛrɛ secrétaire général ye n'ale ye Mamadu Jamutɛnɛ ye a ko kunnafonidilaw ma ko ni jamanakuntigi kumana gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ nin waati in na walasa k'a yira ko adamadenya baara dɔ ye kumaɲɔgɔnya o ye jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ wa ko kɛlɛ min bɛ politiki kun kan nin waati in na ko foyi tɛ kɛlɛ in sa ni kumaɲɔgɔnya tɛ ayiwa ko bɛɛ lajɛlen ka o baara in matarafa walasa bɛn ani kɛlɛya bɛ se ka don jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na politiko kibaruyaw la halisa an ka jamana minisiri ɲɛma Dr Bubu Sise ye fanga dɛmɛjɛkulu politiki tɔnw a y'olu kumaɲɔgɔnya walasa sigikafɔ bɛ se ka boloda basigi kɔnɔ cogoya min na jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita ni jɛkulu min ni a bɛ wele nanzarakan na ko mouvement du 5 juin RFP ani olu ka ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya min kɛra karido o tɛmɛnen kɔ ni an ka minisiri ɲɛma yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan minisiri ɲɛma ale ye jamana politiki tɔn minnu bɛ fanga jukɔrɔma don ni a bɛ wele ko majorité présidentielle a y'olu u bisimila a ka dagayɔrɔ la
ni o ye a ka cakɛyɔrɔ ye kunun tɛnɛ zuwe kalo tile 6 san 2020 nin kɛnɛ in kan ɲɛmaa caman kun bɛ yen. Adema PAJ Cɛmoko Sangare, ARP Cɛma Hubert Kulibali kun bɛ kɛnɛ in kan min o ye kɔfɔbi ye sa Dr Abdoulaye Amadou Sy EPM o ɲɛmaaba ni o ye Dr Bukari Tireta ye fo ka taa se FSD Sapuma ni Jibril Tangara kun bɛ olu tɔgɔ la. Amadou Cham ni ale ye FDP Malikura tɔn ɲɛmaa ye ani Ibrahim Boubacar Ba ni ale ye UMRDA jɛkulu ɲɛmaaba ye. Ɲɔgɔn ye bolila jamanakuntigi ni M5 RFP maaw ka karidon lajɛ in kan walasa kumaɲɔgɔnya o bɛ se ka bonya jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Jamanakuntigi ka ɲinini siratigɛ la ni o ye M5 RFP walasa ale ni majorité présidentielle olu bɛ se ka kumaɲɔgɔnya kɛ basigi kɔnɔ cogoya min na walasa gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ fu bɛ se ka siri o la cogoya min na. Halisa o siratigɛ la Dr Bubu Sise a y'a ɲini fanga dɛmɛ jɛkulu fɛ ko u ka kumaɲɔgɔnya bonya walasa min ni o ye M5 RFP maaw ye u n'olu bɛ se ka sigi cogo min ni ka kuma basigi kɔnɔ teliya la cogoya min na. Ni kunnafoni bɛ dan siri an ka bi kunnafoni kɛnɛ la. An bɛ hakilina jigin ko nin baara bɛɛ lajɛlen sera ka waleya ala ni ANCD ani AMAP olu ka bolodi ɲɔgɔnma baaraw ye. An bɛ dugawu kɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ kelen kan.